Mali kunnafoni lajɛbagaw an b'aw fo dante foli min na bi an b'aw ka émission mandi sanfɛ n'o ye baro kɛnɛ baro kɛnɛ labɛnnen don Mali kunnafoni fɛ walasa k'aw ladɔnniya a ka artistes ka vie kan ani ka carrière musicale o hokumu kɔnɔna na an ka wele sera belebelew ka belebele ma c'est un artiste qui n'est plus à présenter au Mali ainsi qu'à l'extérieur artiste min don n tɛna suspense garder a tɔgɔ Alia Coulibaly Alia de b'an bolo yan bi. Toutes les questions sont les bienvenues. Anula. Banula. Alia, ibisimila. Ça moya jara. Il sait qui présente Anna. Bon, aw yɛrɛ bɛɛ lajɛlen ni wula fɔlɔ. O diyara ye. An lajɛbaga bɛɛ lajɛlen fo. O bɛɛ lajɛlen b'a mɛn. K'an kanubaga bɛɛ lajɛlen fo. O tɛmɛnen kɔ ka bɔ ne Alia Coulibaly. Awɔ. Awɔ. Alia Coulibaly ka bɔ min ka bɔ jɔn ni jɔn na. Jara ye. Alia Coulibaly bɛ bɔ Kayi mara la. Kayi mara dugu jumɛn don Jahunu. Bon ni ko Jahunu Jahuni maraka jamana ye. Dugu yɔrɔbaw don yɔrɔ kelen tɛ Jahunu c'est comme si ni ko cercle bɛɛ lajɛlen. Awɔ Jahunu. Mais wala mais a dugu bɛɛ n'a tɔgɔ don. Bon ne kɔni bɛ bɔ Jahunu dugu min na o ye Jaga dɔrɔn de. Awɔ. OK. Bon ne fa ye Boubacar Coulibaly. Awɔ. Donc n ba ye Ramata Keita ye. Ramata Keita. Ka bɔ Lagine. Bon baw ka ca quoi. Awɔ OK. OK njara ye. Alia. Am se ka dɔ i nana musique la cogo di yan? O diyara ye bon kanu mɔgɔnifin ni fɛn min kanu n'a diyara i dusukun ye n'i donna la kaban ni Ala ye ni sababa bɛn n'i ye mɔgɔ sɔrɔ minnu sɔnna k'i ka kalan accepté an hakili la n'i yɛrɛ ma se i fana bɛ se k'i bɛrɛmataw ɲɛnajɛ. OK Alia. Ne ta ye kanu ye. E ta ye kanu ye. Sinon famille la dɔnkilidala tun tɛ yan. Non dɔnkilidala t'an ka famille na parce que au contraire yɛrɛ i b'a ye marakaw an fɛ yen hɔrɔn ka dɔnkili da ka gɛlɛn i bɛ gɛlɛya caman sɔrɔ yɔrɔ yɛrɛ la fɔlɔ donc n bɛ se ka fɔ n ye gɛlɛya caman sɔrɔ famille na avant o ka accepter. Yan'u ka accepter a gɛlɛya la dɔɔnin. N yɛrɛ ye san 3 bɛ kɛ n kun fɛ. Mɔgɔ fana tɛ maraka dɔn ni dɔnkilida ye. Voilà c'est ça. An ti ka Faransi de olu ta ye. An bɛ aventure de dɔn. An bɛ aventure de dɔn. OK. Hali an bɛ don min na ko bi album joli de b'i bolo sugu la? A diyara n ye ni n ka album fara ɲɔgɔn kan yanni cassette ko ka dabila fɔlɔ n kun ye 3 kɛ. Parce que ni ma fili n ka album fɔlɔ c'était en 2004. N ka patron de tun y'o produit n'o ye Roberto Magic Saper. Roberto Magic Saper o de y'i ka patron ye. N b'a fɔ jamana cɛw bɛ muso kanu. Awɔ o ye n ka patron ye. Ale de ye o album fɔlɔ produit mais ale ni Umar Konate y'a ka guitare fɔlɔ ye. Bon n denmisɛnnin teri ye Umar ye fana n ka patron fana don. Voilà parce que a ye n dege guitare la bon n ka fɛn kun fɔlɔ o y'a sɔrɔ studio bɛ Umar de bolo. Donc ne ni Umar y'a kɛ Umar y'a produit. Mais Mama Konate y'a distribué c'était en 2004. En 2004. Voilà. Mais mun na i ma na n'i ka guitare ye bi an ka se ka Ouais bon o yɔrɔni o hakili ye n sɔrɔ sinon n kan ka na ni guitare ye. Yarɔ. Franchement mais siɲɛ wɛrɛ ni n bɛna ni guitare ye. Problème foyi t'a la. Bon ka kuma lateliya ale mun ye album 3 kɛ avant cassette ko ka dabila. Bon cassette ko dabilalen sisan cɛ n ye album minnu kɛ ni y'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan kan ka bɛn album 8 de ma. 8. Ouais. Kan ka bɛn 8 de ma. 8. Parce que ni mɔgɔ min sigara la i bɛ se ka taa droit d'auteur la u b'a fɔ ko n ka musique bɔ k'u d'i ma. I b'a ta 10 titres par album a kan ka bɛn 8 de ma. Dɔw yɛrɛ bon o y'a ye n ye fasa minnu da olu t'a la n ye single kelen dɔw kɛ olu t'a la. Yo donc ça veut dire que Alia tɛ sunɔgɔ la a tɛ foyi baara dɔrɔn. Baara dɔrɔn. OK o 8 titres na an bɛ fɛ ka min dɔn depuis ye micro ta ka dɔnkilida daminɛ i ye album min bɔ ani ye dɔnkili min da fɔlɔ n bɛ fɛ i k'o de a cappella k'an ye plateau sanfɛ. OK ne ka album fɔlɔ de ye a nana fɔ n ye chérie ka ci nana fɔ n ye kun ka taa fɛ ni Ala sɔnna samedi wulada fɛ n bɛ taa n bɛ baro kɛ jaa mɔgɔ bɛ sa i diya ko de la donc o de ye n ka album fɔlɔ. O de y'i ka album fɔlɔ yan mɔgɔ bɛ sa i diya ko de la ni dɔnkili je me souviens que a ye cœur caman ça a fait vibrer le cœur de beaucoup de personnes tɛ se ka fɔ ko de beaucoup de Maliens tout le monde quoi. Parce que o album fɔlɔ fana pourquoi ne ka album fɔlɔ ka na filanan na peut-être sabanan commencera o kunkolo commencera ka bɔ. Mais pourquoi album fɔlɔ ni filanan ne ma se ka dɔn o la. I ma se ka dɔn o la. Ma se ka dɔn o la parce que mɔgɔ caman ye musique caman b'a dɔn mais o t'a dɔn ko ne ka album don. Ouais an hakili b'a la période la cassette in yɛrɛ bɔra ko kana na Sikaso yan fan ni Moti yan fan sanga b'a sɔrɔ yen donc
ane mo nyere kuma be mo da voye kon dong de la villa blingue kan cassette bo doro ka villa ala ka no tija parce que cassette kera abe la mena mo fe me dong de la rete botele la atiye émission parce que au période kera wati mina ya soro ni bela nga musique nsomo ko ma accepter donc tu me cassette ke studio la cassette be bon menere tu me siral ni woli la to pour la misrangata donc voilà voilà en time ndugo donc on t'a fait un coup là imagine kasoro voilà nsomo ko nyesra ka men ko dogli lati voilà mais troisième de la ODG mafu ne ga sera ten ko kuma la bese be janye ko donc ode nga troisième album c'était en 2009 en 2009 mais et ka titre nous c'est tellement fort et ko ika mo marakaw mason mais les titres là où c'est comme même ika inspiration est jume parce que ka titre nous c'est fort et puis amana fort ça fait danser à tout moment. Et ka inspiration c'est à partir de quoi? Bon ne ko bolo musique comme ne fana musique fo musique tanga so mais depuis mbodo be naturellement ala bolu daire di fendo be jawi depuis ne ga do musique fo musique adni musique adni ko jouer puis encore on parent mais nous be bon extérieur là ou bien ça ma volkman donc tout le temps volkman me ken la musique be kala donc ni musique kan ko ju bo donc la kadni bo al ni kele mo takamala depuis nga do me donc la nyala voilà bon musique tun kadni naturellement voilà mais en même temps tu me follow musique la me ko sobe bon olu musique chama fana be iseka donc l'état la ga fo ki iseka fo mbina iseka conseil do sora ko on est ka femme fana taro de ka iseka donc l'état chugo bela mais la delika on ba kono même si ne ga jarabi musique une flé c'est pas ce que me ka date ndo ko jarabi dalido non mais ba la jarabi kan kuma jumane ba kono c'est qui est intéressant na bisaka mo na fa ka faye kono c'est qui na fa ika kanuna voilà donc au mot de ba kono donc eka donc tu chantes pour faire plaisir ensuite pour éduquer aussi mo be conseil fana sora konna fanu ayani me OK Alia si ça aya me anga fo aya me par-ci par-là ko Alia era yella d'accord vas-y Alia soroli manogo ko Alia soroli manogo ko sobe ni Alia weli a weleli kan naiga sumuna petit affaire te alika joy biden welo donc ere hakne jume e bisaka jume ni fain ola parce que akadi an chama an ki weli kan nga sumuna nga demu fon ke mais amesra ika kashenye yoro la mo jabi ni question jara nyere parce que nyere segna ni kuma no ko jugu ma chama me mais c'est ka jigi mo do la de en côté parce que va do complexe be do la comme d'autres complexes d'autres ni to soro ka niveau de la do yere de ni mesrinya donc o la mbe kuma olu fe o ka siranya bo do sukuna yani ali ga dongre dali ali ade akele nga dongre da fana ali ade do ma bo ali ade donc toujours kelen ali ade do donc de tabega sumunke ni ko benna concert la ni ko benna sumuna mbe betake wa nga kumangele iga primancha kumangele OK comme mais fin do be mo fana la tromper oui la timola par exemple ça ne chien fola et tara ben ne marage la quartier dola ne tara so la keneka ko bo be gake ne tara so ni dogo amoro be ni ndongo le so fait abseni koro parce que mon chien fola ka e kene mi ka ko bo be gake voilà mais ani et ça ko ça fait du dombe garce ke tikilim il ta kana do era ka ite faire so voilà non mais kanu no on tay drone ga baraka no mena ne wuli antum mo ne bita ni itse mi yebo de ne manati mo ko be dango no Alia keme bien ni be fali go e ande bidru dia o de fasa janza ne bo mine ya quel problème iti non ni ne bidru di ni mo gore wa keme di ou bien million klendi o te ibe de ta baraka da toujours quoi non toujours o da ese de ne fin kelem ga gele ne ma munu wele folo ki kanu yire qui comme nous sommes parce que moi j'en ai pensé moi voilà là c'est moi akila c'est vrai voilà au yeni na artiste wele atitara na tara aybo mais do fana bi wele ni tara kene ko be kala kasranga bo donc bébé be poussé na fro ko ila nga dem na fa e fro kata do be sir ni koyo be yoro la ko aliari bi kan na li folike be jabiti wa flani bi bolu kan adi jel mo ni na fro ko aliabe nali
Ah kuma ka ca dɛ do wa fila dɔ de o fana ye dɔ ye donc problème foyi tɛ Aliya peut-être i fɛ tɔgɔ ni valeur kama mɔgɔ dɔ bɛ se ka siran voilà pour que bi ka siranya bɔ mɔgɔw la ne bɛ wari bɛɛ minɛ e bɛ wari bɛɛ minɛ wa et puis kɛnɛ dɔgɔman t'i bolo non d'accord o faamuyali sɔrɔla o la Aliya depuis i nana musique la fo bi depuis i ye micro ta fo bi kana se bi ma e ye nɔgɔya jumɛnw de sɔrɔ avantage jumɛnw de sɔrɔ dɔnkili kɔnɔna na art yɛrɛ kɔnɔna na bon o diyara n ye art kɔnɔna la gɛlɛya tɛ ban a avantage tɛ ban parce que n'i dɔnna ka ban n'i dɔnna dɔɔni an ma dɔn fɔlɔ ye ayi an ma dɔn fɔlɔ ala ma surunya ka dɔn ayi ala ma surunya ka dɔn Aliya junior bɛ n'a faamuna Aliya senior bɛ alhamdulillah n ye lamɛnbagaw sɔrɔ ani kanubagaw n ye faniw sɔrɔ mais n yɛrɛ kunna ma dɔn mais n'i commencera ka lamɛn mɔgɔw fɛ i bɛ se ka nɔgɔyaw bɛ na parce que hali k'a da i kanubagaw ma hali mɔgɔw bɛ tɛgɛrɛ min f'i kun o bɛɛ ye i ka nisɔndiya dɔ ye a b'i ka baara courage dɔ la a b'a yiri fana na k'a fɔ tiɲɛna i ye fɛn dɔ kɛ min lamɛnna mɔgɔw fɛ min kanuna donc o ye nisɔndiya fɔlɔ ye bon a bɛ se ka kɛ sababu ye fana a b'i ka ko caman fana nɔgɔya voilà a b'i ka ko caman fana nɔgɔya c'est ça sinon an bɛ yɔrɔ don min na ko bi n'i ko Aliya Kulubali kɔni bɛɛ b'a dɔn ni dɔ m'a fɔ ko je m'en fous dɔ kɔni bɛɛ b'a dɔn quoi awɔ bɛɛ bɛ dɔnkili ninnu dɔn bɛɛ bɛ Aliya dɔn parce que o top étoile ka dɔgɔ ni Aliya tɛ tɛmɛ min kan c'est ça o de kama an b'an ka faniw fo parce que an ye fan caman sɔrɔ an ye nɔgɔya yɔrɔ n bɛ k'olu de expliquer ne ko a ye nɔgɔ n tɛ se ka n da don a bɛɛ la mais an ye nɔgɔyaw sɔrɔ parce que an ye kanubagaw sɔrɔ an yɛrɛ la minnu b'an kanu ka tɛgɛrɛ fɔ an ye minnu b'an défense ta an kɔfɛ an ɲɛna minnu bɛ kanubaw k'an ye a bɛɛ i y'a faamuya parce que jama mana caya cogo cogo bɛɛ n'i jɔyɔrɔ don voilà ka bɛɛ n'i jɔyɔrɔ kana jɔ bɛɛ jɔyɔrɔ la mɔgɔ dɔ bɛ hali dɔrɔmɛ taa a kun ka d'i ma mais en tant que kanubaa de sukɔnɔ i tɛ se ka kɔrɔfɔ a tigi ɲɛna donc c'est très important donc an ye dɛmɛbagaw sɔrɔ minnu b'a fɔ an ma hɔn minnu bɛ kobaw k'an ye minnu yɛrɛ bɛ an défense ta an kɔfɛ minnu b'an mankutuw fɔ an kɔfɛ donc an bɛ bɛɛ fo quoi fan bɛɛ n'a place don mɔgɔ si kana jɔ i place ok c'est très important Aliya ko c'est très important mɔgɔ min bɛ mɔgɔ min b'u défense ta o kɔfɛ surtout ale défense ta a kɔfɛ wariko tɛ foyi ko tɛ kanu in de ale b'o de considérer ok Aliya an bɛ taa ni i tun ye ka album énuméré les titres i tun ye fɛn fɔ album fɔlɔ filanan sabanan maintenant i ma a tɔ titre fɔ bon album filanan titre fɛn de sabali de sabali an ka sabali ka dɔ bɔ miiri b'a la kasi man ye bon o album de la championnat bɛ o album de la fɔlɔfɔlɔ mɛ n seginna ka a ta k'a fara Diagne mɔgɔw ka tugun voilà donc o ye album de ta ye donc o troisième o ye de je m'en fous ye n ka sira tɛ n kɔ kuma na donc album quatrième o ye Diagne mɔgɔ ye donc au lieu de yafa ɲini de tun kan ka kɛ quatrième ye mais comme il y a un album fila de bɔ o année la ɲɔgɔn fɛ je m'en fous ale ni yafa ɲini album de fila bɛɛ de n y'a fila bɛɛ kɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ mon producteur ye kɔnna ka je m'en fous bila k'an bɛ yafa ɲini garder après bon o temps kɔrɔ ko dɔw nana don o senkɔrɔ donc o y'o morceau to yen ka na ni Diagne mɔgɔ ye album ye waaw tellement que inspiration b'a la a y'o bila kɛrɛfɛ fɔlɔ ka dɔ wɛrɛ entamé bravo sisan hali an bɛ fɛ i ka je m'en fous de d'an ye je m'en fous an si an mago t'an kɔ kuma na nɔ ok an ka taa je m'en fous ne ka sira tɛ n kɔ kuma la bɛɛ sɛbɛn ye Diagne koyi wa n'i bɛ fɛn fɛn ni k'i ka diyawo ye kana fana o lamɛn ko n'i bɛ fɛn fɛn ni k'i ka diyawo ye kana fana o lamɛn je m'en fous ne ka sira tɛ n kɔ kuma la bɛɛ sɛbɛn ye Diagne koyi donc c'est ça mais mun e tɛ ka dɔnkili prolonger n bɛ fɛ ka atalaku yɛrɛ de kɛ bi quoi parce que c'est pas tous les jours qu'on peut voir on peut rencontrer les Aliya Kulubali mais bi bɛ i bɛ dɔnkili da live la non mais morceau ka ca morceau wɛrɛw bɛ yen n'i ye troisième na morceau baden de bɛ yen morceau baden de bɛ yen a ka ca sinon donc i ka morceau dɔ bɛ yen n bɛ fɛ k'o to pour la finalité parce que ne yɛrɛ bɛ si de k'o lamɛn ka n'i dogo na ouais c'est vrai 2020 pas quoi donc ça veut dire coronavirus ma foi ka Aliya la foi Aliya Kulubali la kiso toroma amina rabi Aliya i ka dɔnkili ninnu i ka titre ninnu c'est super c'est intéressant quel est ton secret i ka secret yɛrɛ ye jumɛn parce que album tɛ i ko 10 titres i bɛ se ko e ko ye fila bɔ san kelen kɔnɔna année kelen kɔnɔna na e ka secret yɛrɛ ye jumɛn bon secret wɛrɛ tɛ n bolo de un quand même
bara do nyere ka men kan niya kan folo ni bara nyere kan folo parce que me do la domina ndo na la de ngo fo ngake dum dale et puis ngo me star munu lame ngo fo ngaku nyone baka cha ala fe arama dem fembe jene bi nyeta do refe ni ndaw ka ko fo ngake karsa nyone al ni maku karsa la ko e se ka fendo ke donc tu vois donc ngone ko nyu o de décider bon ka faranga baraka nuka donc entre temps de fait que au kanu bena wala fana ya no ya mbulu parce que donc les glands kan no ne makoju kan no makoju donc les langues no ne makoju sanne ko ne e kan fasada 105 woda ko ke ko fare album ka o taali akulubali il y a pas de problème donc les glands bon akan no ma ala ya no ya ma don parce que ni njora kan ira ko me barake ala baraka la mesaka 20 titres que dans un mois. Ça, bravo. C'est pas permis à tout le monde. Voilà. Alia, si ça me fait qu'il y a mon kadi Alia. Bon. Mon kadi Alia. Faut Alia ko faye ne bi. Alia janyo ko kacha. Mi kadi Alia kacha. Mi kadi Alia kacha. On fitinu fa la dro. Bon, fin follow min kadi mi yere gele coloniale. Parce que coloniale kadi ne ko jugu. Parce que d'été de ce que j'ai fait quoi. Ah bah parce que voilà donc ni coloniale voilà il y a parce que coloniale be yororo coloniale ini mo nyon cho de be dana nati abe ben sabati quoi parce que yororo ni nyakumu be no nyakumu laba meke arankindi wala men ni son yabe yororo abe coloniale be yele Garçon funny. On est magnifique. Alia. Bon. O question ni yeren tarom na fo chugo na yere. Question pour mi. Parce que bibi na Alia tout quoi. Ou bien femme ba Alia bolo sane. Ala na do fara na ala na chama ba fara au fin nous kan sisan. Alia ka projet d'avenir et jumen. Imna jumen ke dans l'avenir. Bon maintenant côté fantan nga plan ka boni warti ga plan mais c'est détail haywa ala ka seda bela jelema mais inchallah ala ka beson minu kon mi mbolo projet la min ka gelema ne ka projet folo re nyere hami na folo ngani abe ngona mena ngela ya no ya nyalbi ka tebene ko mi ga fendo ke ni nyuma klala a fin folo yere folo ma deselum par exemple ni sere bene ale ko do ne ba fere mo ne be ala ka hina nga président général atite Omar Toumane ala ka hina la ne rabe mi rengo ko do ne ala sekene est-ce que ne rabe atite bu ni wono do jo ko mo kota do ko tu bla ko ko mo kota ko dum to bi ka di mo ma ku balo quoi voilà ni urbengo no hereti ala ko chenna ala ko ne afanga kena bijay ok ala ka sedi Alia Coulibaly ma ani fana ka jetemine ga alniya internet ka mo min digune do waaw ni mo inte ka frake mbati ki ni fokay ka tane kanjo na ka charge voilà mais arama de ni fanga batila isaka fendo fo mais ala de afanga di bagay amina wodi ka gelene mo ko so ni Alia ko fanga tadela haywa nga job ke ala ka sedi ni Alia bela jelema wala ka se ka réaliser wala ngande majina mais ndala barkala ka fanu pe nan kan mo woni manimo abinyasro inshallah Alia no ala ba am songa dongli nda ko dongli me wo fanga na dongli nge kani dogona sunu tata ka se ma ya fangini fana dawo donc kani dongli da ka émission yere beke dongli dai nem la washo la moko wa ngata fe misula me kani dogona dai comme je suis na engagé je suis là oui ambebe jeka ambebe tay ni na mi woro betay voilà mais je semaine qu'on 4 fois dans la semaine 4 fois dans la semaine je suis fait animation là mon nité bon dimanche qu'on est on était dimanche la me gamara joula hal denglu yere lake anda ko ne hal ne kelen wuli ga salon wonti fasara mita ay mita menine wulu la kata wafla de mayet na mbam neke parce que ma fele Alia a foro ben sini Alia metanga so non mais parce que mi le commande de fina mo fini mo kan kaba
n'i y'a sɔn ka da hakɛ min na peut-être o de fanga b'i la sinon e maa kanu fɛn tɛ se ka bonya o ma yɔrɔ il faut que aw artistes aw jeliw kan k'o de faamuya quoi o de bɛ ne yɛrɛ kunna o de b'e kunna ne b'o de faamu fana sinon an bɛ aw ka d'an ye mais an bɛ siran de aw kana siran n'a nana di a kana kɛ fɛn ye quoi ouais peut-être ouais kuma dɔ la fana bɛ caman bila niveau dɔ la ka sɔrɔ o tigi tɛ yen peut-être i bɛ se ka bila i kunna dɔw tɔgɔ ni a ye ɲɛna kama i bɛ se ka siran ɲɛ k'a sɔrɔ i bɛ taa sɔrɔ a tigi ka nɔgɔn kojugu bon aw de kan k'o yira an na wa bon nɔgɔya sira yira an na o fana an b'a yira o la mais ni mɔgɔ min tɛ ɲɔgɔn ye ni mɔgɔ min tɛ ɲɔgɔn kan donc se k'a ka ɲumanya n'a ka juguya ni a ka jamanaya n'a ka farinya n'a ka majigi se k'o si dɔn o de kama i tɛ se ka mɔgɔ dɔn à 100% f'a ka jɛ o ye tiɲɛ o tɛ tiɲɛ voilà c'est ça mais j'espère que artiste caman bɛ animation kɛ n'i b'a fɛ ka artiste min dɔn n'i bɛ taa ka animation kɛ yɔrɔ la ka caya a kan ka sɔrɔ yɔrɔ min na i bɛ taa yen ka caya peut-être i bɛ se ka dɔ dɔn a tigi kan o ye tiɲɛ ok Aliya bi Mali musique ko Mali musique ka di Mali musique an bɛ se ka fɔ yɛrɛ an bɛ ɲɛfɛ mais Mali artistes ni rival sinaya jugu min bɛ Mali artistes ni ɲɔgɔn cɛ e yɛrɛ bɛ se k'i da don a la ka jumɛn de fɔ ka ladilikan jumɛn de di o yɔrɔ ta fanfɛla la bon o diyara n ye parce que mɔgɔ ma fɛn fila bɛ yen mɔgɔ caman t'o faamu fadenya bɛ yen i y'a faamuya parce que diɲɛ baara o baara ni concurrence t'a la a tɛ taa ɲɛfɛ voilà mais fila de don ka concurrence kɛ ani hasidiya ka concurrence kɛ ani k'i ɲɛtaga ɲini donc o tɛ kelen ye bon ne kɔni bolo concurrence ni dusu ka ɲɛtaga ɲini o bɛnnen don bɛɛ la o tɛ tiɲɛ parce que e ye ɲuman dɔ kɛ ne bɛ se ka kɛlɛ e la fo n ka dɔ kɛ min ka ɲɛ ta ye donc ne bɛ ɲuman dɔ kɛ e fana bɛ n'a ye tiɲɛna karisa a bɛ ka tɛmɛ i fana bɛ ɲuman kɛ voilà mais o si la mais i tɛ juguya ne tɛ se ka juguya ta k'i sɛgɛrɛ n tɛ ŋaniya juguya ta k'i sɛgɛrɛ n ka ala deli tɛ fana ala k'i ta cɛ bon o fila de bɛ ɲɔgɔn pese o mɔgɔ de man ca bon ne kɔni bɛ se k'a fɔ ne kɔni fadenya tɛ ne ni mɔgɔ cɛ c'est bɛ se k'a fɔ ne ni Mali artiste bɛɛ ka di i bɛ se k'a fɔ de peut-être i ni ale an ma gɛrɛ ɲɔgɔn na ou bien soit ala m'a latigɛ an ka ɲɔgɔn sɔrɔ événement kelen na voilà mais fɛn tɛ ne ni mɔgɔ cɛ ne kɔni ni bɛɛ ka di e ni bɛɛ ka di d'accord peut-être mɔgɔ de bɛ se ka bila kunna k'i ni ne bɛ ɲɔgɔn na mais ne ni mɔgɔ tɛ ɲɔgɔn na e ni mɔgɔ tɛ ɲɔgɔn na ok Aliya sisan n bɛ fɛ i ka dɔnkili da ka n'i dogo n na i ka n'i dogo n na a seri mana dogo n na diɲɛ dɔgɔyara i ka n'i dogo n na jarabini mana dogo n na diɲɛ dɔgɔyara fɔlɔ ma deli sufɛ mɔli la e de nege sufɛ mɔli la fɔlɔ ne ma deli sufɛ tama la e de nege sufɛ tama la i ye na jarabi sidi ka baro nun na ka ne la jarabi i ka yɛlɛ nun na i ka ni dogo n na ala seri mana dogo n na diɲɛ dɔgɔyara n bolo. Wow. A mana mi fɛn fɛn ta i b'a fɔ ko dɔ de ka di ni dɔ ye wa on sait même plus. Awɔ dɔ de. Aliya sisan fami ko k'u bɛ min fɛ yan ka e ni Rokia Kone ye live ka genre a ka dɔnkili bɔ ɲɔgɔn fɛ quoi featuring kɛ ɲɔgɔn fɛ. D'accord. I bɛ se ka dɔɔni fɔ i ni Rokia ka i ka kalanden. A diyara n ye ni o ka di fanu ye problème foyi t'a la o bɛ kɛ et puis encore fana o k'a dɔn toujours mɔgɔ bamananw ko ten muru tɛ se ka bonya kala ma o tɛ tiɲɛ donc kalanden mana kɛ cogo o cogo i tɛ se ka bonya karamɔgɔ ma n'i y'i ka karamɔgɔ dɔn kɔni o tɛ tiɲɛ donc Rokia ne ni Rokia bɛ ɲɔgɔn ka bila la tout le temps n'a mago jɛra a la hali sini n'a ko an ka diyo kɛ n b'a kɛ n'a ye ouais parce que a mana kɛ cogo o cogo mɔgɔ k'a fɔ n ka kalanden don n ka kalanden don ka tɛmɛ a ye kalan kɛ n fɛ yen fana c'est quelqu'un aussi n bɛ se ka min kɔni dɔn a kan n kɔni b'a dɔn mɔgɔ dɔ kɔni a kɔnɔ jɛlen don c'est quelqu'un quand même. Ok Rokia Kone kɔnɔ jɛlen don. Awɔ kɔnɔ jɛlen. D'accord ça veut dire que jarilakaw fana jarilakaw ka kɛlɛ ka ca u ka kɛlɛtigɛw ka ca u ka farin mais a kɔnɔ jɛlen don kana filɛ tan fonisire don ni Rokia sigira mais a bɛ Traoré lakaw ɲɛni
problème yori sura jama mo ngom no kon fini sura do ni drome ba kun akare no aka je ka do abulo ngom ta so mo ko nga do ama jaw bala de ba ka do mba do parce que ni yori kay no do a bengeri no fe ba ma ko tew ani wono mara ka ngodi a benga ter ko ne ko ke do fana ka sela madu antume bo ameta mara ka amta benga mamed no fe donc de ba ka do a vocal ba fe ke ni ñone. Voilà, c'est ça. C'est très intéressant. Voilà. Ok. Orokia, aywa, amaka ko fitiru kon ko yi klobana. I Traoré. Baste, abi Jabi. Traoré do. Abi Jabi. Ok. Et Alia. Comment amaka sanga émission kunche rola? Charmant fora. Arrête me faire aller à sorber mais t'es fait à sorber tu dis l'état. Ah bon, dis-moi c'est comme Minjabi, moi Jabi. Dis-moi c'est comme Minjabi, moi Jabi quoi. Mais dis c'est comme Minjabi, mais tu m'as quand même faut passe. Au talent de question qu'on y posera qu'on y iba Jabi di. Ah bon mais do Jabi, dis c'est comme Minjabi t'inquiète. Dis c'est comme Minjabi, ah iba ou Jabi. Alia. Nanga averti yani ka bo yani ka jiga bo peut-être ça fait bien en façade da comme mali kuna foni façade da et fin ya fanyini me fait écouter plateau sans faire odai ya fanyini anga ya fanyini kele kenyo ve na fati kelela ya fanyini anga ya fanyini kele kenyo ve na fati kelela ali teri madama che ne mana faye kelela anambara yonche sabuna fati kelela ali furunyo damache ne mana faye kelela ya fanyini anga ya fanyini keleke nombe na fati kelela. Ok, Alia fuli kan du monde bi bolo ka nyeshi ika faluma ani la dil kan du mene be ka nyeshuma. Jarani ambe mali kuna funi la me ba bela jede ambe se ngo bela jede fu jarani ka nga fan bela jede fu parce que jeke fa ngaji toujours et année ob ambe be mina kile onde kono voilà donc toujours enfana be nga fanu di ana la me ba ana fle ba donc ambo faut toujours kana décourager nga fulu buye de fait que amba donc nga fanu be na fm no bo bala me butegaro fanku ambe courage fana ta ka barake toujours bon ambe donc le fana de kama amba ke lu fana de donc no fana fm mi mianka ya nu kana amina na o ka nyini folo ka nyedo ambo fana nyini am la me ba of ok nu fm mi o ka nyini ka nyedo ka nyedo folo ski nyedo folo voilà parce que ngunu ka mete tien to to ko ngunu ka mete tien voilà parce que ni fin kera bebsi ki version fala voilà meta sura tien rere ala ribodo voilà o ka ko nga ko do nyini ya na nga nyon akizi donc nous ko ok ko fam o fana binye mais de un côté artistu fana ka chamambe kana digana parce que to fana saraka de to dugo ouais kuma dola voilà nemo ok voilà on fanu fo kala mo bela jene fo ku bela jene ni ci donc amé baram kama ko lu fana de kanu kam voilà c'est ça ikara ina be clôture ni en fasadi fasa ana tambali kuna fodi fasa kwani biya dare musoka aliari be ani ok bon ça musique donc ni men ka dawere bon mire kadi aliaye ka singa création ke dron ka non y a pas de problème donc amé création ke je wéré mais na o fasa konda fasa ok y a pas de problème folila dauma folila di kuna foni malima folila dauma fadenjugu tae mone folila dauma foli bedi ndanye mo be ma foli be dauma fadenjugu bena mone alakano ke alaka kisi jamala maloma alakano ke alaka kisi jamala lebuma alakano ke alamo kisi la labango juma alakano ke
ala ka kisi sɛgɛn jugu ma ala ka n'o kɛ faden jugu bɛ na mɔnɛ. Merci beaucoup. Ni fasa non am tila ka taa ni concrétiser ka ni dilan ka bɔ k'a kɛ sinwali k'a bila ou bien voilà bana an balima Mali kunnafoni lamɛnbagaw lajɛbagaw an bɔra ka Aliya Kulibali de lamɛn a bɔra ka ka projet fɔ an ɲɛna an bɛ dugawu k'a ye ala ka se di an n'a ma a ka se ka ka projet réaliser dans les jours à venir an b'a fɔ ye a k'an bɛɛ diɲɛ waati wɛrɛ